Mesdames et messieurs, chers médias, merci d'être là aujourd'hui. Merci pour votre présence. Merci pour votre silence plein de respect et plein de dignité. Avant tout, je vous invite à vous recueillir avec nous. Prenons un moment pour prier pour l'homme qui était Abdoulaye Makalou. Il est parti d'une manière cruelle, brutale, inhumaine, qui ne devrait jamais exister, jamais se répéter. Il est parti dans des conditions qui brisent les cœurs. Et pourtant, il mérite qu'on parle de lui avec respect, avec dignité, avec amour et avec justice. Ce moment est pour lui, pour sa mémoire, pour son nom et pour la vérité. On prie pour qu'Allah lui fasse miséricorde, qu'il lui accorde son paradis et que ce nouveau monde soit meilleur pour lui que celui qu'il a laissé ici. Nous sommes ici aujourd'hui parce que le collectif qu'on a nommé Justice pour Abdoulaye Makalou est né dans la douleur. Une douleur immense qu'on ne souhaite à personne. Ce collectif est né dans le désespoir, dans le choc, dans l'impossibilité de comprendre ce qui s'est passé. Mais il est né aussi dans l'amour. L'amour d'une famille, l'amour d'une communauté, l'amour d'un peuple qui dit trop c'est trop. Donc, an lamɛnbaga cɛmanw n'a musomanw ani média minnu y'u sen bɔ kɔnɔ kɔrɔ ka se anw ma yan nɔ, an ka foli bɛ aw bɛɛ ye. N'i y'a ye an farala ɲɔgɔn kan bi, parce que min kɛra a ma bɛn. An balimakɛ n'o ye Abdoulaye Makalou ye, ni dɔw b'a dɔn Lord Makabili la, a minɛna an na minɛcogo cɛjugu la min ma bɛn an si ma. Donc o dusukasi kɔnɔna na, an farala ɲɔgɔn kan ka collectif dɔ créer n'an y'o wele ko Justice pour Abdoulaye Makalou. Collectif yi, an bɛ fɛn kelen de nɔfɛ, n'o ye tiɲɛ ye ani justice ye Abdoulaye tɔgɔ la, pour que a bɛ lafiya, pour que an minnu yɛrɛ fɛnɛ b'a kɔfɛ yan nɔ, an bɛ lafiya. Donc, on dit que c'est dans la douleur que la sagesse se révèle, c'est dans la douleur que les grands esprits se relèvent. Nous avons décidé de ne pas rester silencieux. Nous avons décidé de porter la voix d'Abdoulaye, de demander justice et de rappeler que sa vie avait de la valeur. Avant d'aller plus loin, je vais laisser ses parents, qui sont aujourd'hui nos parents à tous, prendre la parole. Parce qu'avant toute chose, ce sont eux qui ressentent l'absence jour et nuit. Parce que personne ne peut mieux exprimer ce vide qu'eux. Merci à eux pour leur courage et pour leur grande résilience. Journaliste minnu sera yan ani mɔgɔ mɔgɔ sera yan, Ala k'aw bɛɛ sara. An bɛ Ala deli, Ala kana ni ɲɔgɔn se wolobaga si ma min sera anw ma bi. A dimi barika ka bon dɛ. Anw tɛ sunɔgɔ tile, an tɛ sunɔgɔ su su, an tɛ sunɔgɔ tile, an tɛ sunɔgɔ. Mais an y'a ko di Ala ma. Ala de ye Abdoulaye ka ko latigɛ tan, an bɛɛ ka jɛ ka di Ala ma. Mais n badenw, an bɛ min ɲini, Ala ka tiɲɛ bange a ko la, Ala ka tiɲɛ bange Abdoulaye ka ko in na. Minnu bolo sera Abdoulaye ma, Ala ka tiɲɛ bange. An b'a ɲini bɛɛ fɛ, mɔgɔ o mɔgɔ n'a bɛ se k'an dɛmɛ ni o tiɲɛ ye, u ka fara an kan, u ka se tribunal la ka a ɲɛfɔ tribunal la a kɛra cogo min, o de ka ɲi. N'o kɛra, Abdoulaye su bɛ da, an bɛɛ bɛ lafiya. O de don ka ɲɛsin aw ma. N b'aw fo n'aw ka nali ye a n'aw ka dɛmɛ ye. Ala k'aw sara, Ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la. Donc je reprends la parole pour vous dire que ce que nous portons, ce que nous ressentons et ce que nous dénonçons. Parce que ce qui s'est passé, nous ne pouvons pas l'accepter. Nous ne l'acceptons pas et nous ne l'accepterons jamais. En 2025, on ne peut pas, on ne doit pas être témoin d'un acte aussi honteux, aussi lâche, aussi cruel et rester silencieux. On ne peut pas voir un être humain être déshumanisé, battu à mort, humilié jusqu'à la fin et détourner les yeux. C'est juste intenable. Cet acte a sali notre humanité entière. Cet acte a choqué le Mali. Et au-delà, il a choqué l'humanité tout entière. C'est un acte qu'on n'oubliera jamais. C'est un acte qu'on ne peut plus jamais revoir. Abdoulaye est parti. Et plus jamais, un autre ne doit partir ainsi. Donc, k'a fɔ ɲɛna ko min kɛra a ma bɛn, an tɛna jɛn n'a ye, an m'a faamuya wa an tɛna faamuya. Parce que an tɛ se ka da la ko an bɛ 2025 mun kɔnɔna na, ko nin bɛ se ka kɛ mɔgɔninfin na ni kumasuli ko diɲɛ ɲɛna, ka tila ka i sigi k'o lajɛ k'i tɛ kuma, o ka gɛlɛn. Ni min kɛra, a y'an ka mɔgɔya nini, a y'an ka mɔgɔya don bɔgɔ la, a y'an tɔgɔ tiɲɛ diɲɛ ɲɛ ma, parce que ni min kɛra, a bɔra Mali dɔrɔn ta la, a kɛra diɲɛ de ta ye. Donc aujourd'hui, on n'a qu'un seul, un seul mot à vous dire. Nous disons non. Non à la justice populaire, non à l'impunité et non à l'inhumanité. An ko ayi. Ayi mun na? Mɔgɔw ka kɛ u yɛrɛ ka juge ye, mɔgɔw k'a fɔ k'u b'u yɛrɛ ka kiiri tigɛ carré kɔnɔna na, adamadenya banni mɔgɔninfinw dusukun na. An ko ayi o ko la. Nous condamnons cet acte fermement et sans détour, parce qu'il aurait pu arriver à n'importe lequel d'entre nous. Aujourd'hui, c'est Abdoulaye. Demain, ça pourrait être moi, ça pourrait être toi, ton frère, ton cousin ou ton ami. Personne n'est à l'abri des mondes qui devient sourd à la justice. Donc, ni adamadenw y'u tulo geren justice la, an k'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛ se ka kelen kelenna bɛɛ sɔrɔ. Bi tun ye Abdoulaye ye, sini a bɛ se ka kɛ ne ye, walima e, walima i balima don, walima i cousin don. Ni mɔgɔninfinw kɛra u yɛrɛ ka juge ye, u bɛ tiɲɛni kɛ, tiɲɛni min n'a tɛ se ka segin kɔfɛ bilen. Malgré notre douleur, malgré la colère, nous gardons quand même notre dignité. Et c'est pour ça qu'aujourd'hui, nous vous faisons un appel au calme. Min kɛra, tiɲɛni donna anw de kunna, tɔɲɔni donna anw de kunna, mais an y'o to yen k'a fɔ an ka dignité b'an bolo, an bɛ anw yɛrɛ bonya ko dɔw ma. Min kɛra anw na, an tɛ tasarali kɛ ni o ye. Donc an bɛ bɛɛ wele, bɛɛ ka sabali. Ni an bangebagaw sabalila, ne bolo kan k'an bɛɛ sɔn exemple la, an bɛɛ kan ka sabali sɔrɔ. Aw bɛɛ ni ce aw yɛrɛ ye. Merci au fond du cœur à tous les fans, à tous les jeunes, à toutes les personnes qui nous ont soutenus sans relâche. Même quand on a annulé les marches, même quand on reportait les rencontres, vous étiez là. Vous avez attendu, vous avez gardé votre calme, vous avez espéré. Aujourd'hui, nous sommes revenus vers vous, pas pour pleurer, mais pour continuer ce qu'on a commencé. Nous vous demandons de ne pas vous laisser emporter par la haine, de ne pas répondre aux provocations, de ne pas tomber dans les pièges de la désinformation et des propagandes dangereuses. Parce que la justice est en marche. Elle travaille. Elle sait qu'aujourd'hui, nous avons les yeux sur elle. Elle sait qu'elle est regardée, qu'elle est scrutée et qu'elle est très très attendue. Et nous, nous savons que notre force, c'est notre unité, c'est notre calme, c'est notre foi au Créateur. Donc pour vous dire à tous, ko an bɛɛ ka sabali. Depuis ni ko in daminɛ fo ka taa se bi ma, an bɛ famille fo. Fɛn fɛn y'i sigi k'an makɔnɔ, à chaque fois que an ye fɛn dɔ daminɛ n'a ma se ka bɔ, an ka foli b'aw bɛɛ ye. Munna? Parce que a y'aw kunna wolo, vous avez su rester calme. Aw sera k'aw ka dimi to aw yɛrɛ la ka tila k'aw datugu. O ye fɛnba ye anw bolo, anw tɛ se ka aw sara min na. An bɛ sisan nɔ weleweleda bila bɛɛ ye, bɛɛ ka sabali. Kumakan kolon minnu bɛ fɔ réseau kan, information kolon minnu bɛ di, bɛɛ k'i kɔlɔsi a la. Minnu b'a fɔ ko justice t'a ka baara la, a y'aw kɔlɔsi a kuma la. N'aw bɛ se, aw kana gɛrɛ a kuma la, parce que bi justice bɛ baara la. C'est vrai, u ka baara kɔrɔlen kun don, mais bi u bɛ baara min na, anw ka baara de don. U bɛ baara kɛ la anw ye, u b'a dɔn anw ɲɛ b'u la, u b'a dɔn aw ɲɛ b'u la, wa u b'a dɔn diɲɛ ɲɛ b'u la. Wa aw k'a dɔn k'a fɔ ko justice kɛlen don ka nin ko in ta k'a k'a ta ye. U b'a dɔn diɲɛ de sigilen don ka nin ko in réponse kɔnɔ. Donc a ka da la ko k'a fɔ o dɔrɔn yɛrɛ kama, nin ko in tɛ se ka bila ten k'a ma ɲɛnabɔ. Nous tenons à remercier sincèrement, profondément les autorités qui nous ont entendus, celles qui ont pris cette affaire à cœur, celles qui ont compris qu'il ne s'agit pas d'un simple fait divers, mais d'une blessure nationale et même internationale. Merci au procureur de la commune 5. Merci au juge en charge du dossier. Et un merci très particulier, très ému, très vibrant au commissaire du 4e arrondissement. Un homme juste, un homme sincère, un homme qui est très humain. Un homme qui, dès les premiers jours, a été là. Pas en surface, pas pour la forme. Il a été un papa pour nous. Il a été pour nous un roc. Il a montré ce que c'est d'avoir un uniforme et d'avoir un cœur en même temps. Donc, n bɛ segin nin yɔrɔ in kan. An bɛ autorité bɛɛ fo, k'an ka foli lase procureur ma, ka juge fo, mais an ka foli belebeleba, an tɛ se ka bɔ kuma kɔnɔna na n'an ma quatrième commissaire fo, parce que nin don, nin ko in daminɛ fo bi, ale de kɛra anw fa ye, ale de kɛra anw jigi ye, ale de kɛra an bilabaga ye sira ɲuman kan. N'a y'an ye fili la, a b'an b'an corriger. N'a y'an ye k'an bɛ ko min na k'a ka ɲi, a b'a tigiya minɛ an na. Donc an ka foli b'a ye. Après ça, ni kuma kɔnɔna na, an bɛ segin papa ka kuma ma. An bɛ wele bila seerew ma. A ka gɛlɛn an ka nin yɔrɔnin fɔ bamanankan na parce que nin kuma in ye bɛɛ ta ye. On fait un appel à témoins. Donc, e mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen nɔ, k'i ye fɛn dɔ ye, walima k'i ye fɛn dɔ mɛn, walima k'i bɛ fɛn dɔ kalama, i kana miiri ko n'i y'a fɔ k'i bɛna problème sɔrɔ. An bɛ yan bi, an bɛ yan tiɲɛ kɛlɛ de kama. An bɛ yan bi parce que mun kɛra, a kɛra Abdoulaye la bi, mais sini a bɛ se ka kɛ an dɔ la kelen na fɛn fɛn na. An bɛ yan o de kama. Donc fɛn fɛn bɛ yen nɔ, k'i bɛ ko dɔ kalama, k'i bɛ se ka fanga dɛmɛ a ka baara la, walima k'i bɛ se k'an bangebagaw lajɛ ka dɔ bɔ u ka dusukasi la, a ye wuli a ka se fanga tigilamɔgɔw ma, walima ni an yɛrɛ de ka d'aw ye, a ye wuli a ka se anw ma, an bɛ aw dɛmɛ k'aw protéger. Aw bɛ se ka témoignage kɛ ka sɔrɔ aw ɲɛda ma bɔ, an tɛ aw ɲɛda dɔn, fanga tigilamɔgɔw t'aw ɲɛda dɔn, mais a bɛ témoignage kɛ tiɲɛ de kama ani sini i dayɔrɔ ko kama, a bɛ témoignage k'o kama ani Abdoulaye yɛrɛ ka se ka lafiya. Donc ni an donna kuma kɔnɔna na, on a parlé de Abdoulaye. Beaucoup ont vu Abdoulaye comme un simple rappeur. Mais Abdoulaye était plus qu'un rappeur. Abdoulaye, ce n'était pas juste un nom. C'était un créateur. C'était un rêveur. Au-delà de tout, c'était un entrepreneur avec une vision infinie. Il avait les yeux plus gros que le monde. Il a fondé Zouland, une marque qu'il a portée avec fierté, avec vision. Zouland, c'est son héritage. C'est ce qu'il nous laisse. Et c'est ce que nous comptons continuer. La famille s'engage à faire vivre cet héritage. D'autres projets viendront en plus de ça. Des projets qu'il a commencé personnellement, mais qu'il n'a pas eu la chance de terminer. Des projets qu'il a rêvés. Mais déjà, aujourd'hui, devant Dieu et devant tous les hommes, nous tenons à dire que Zouland est une marque protégée et certifiée par l'OAPI. Parce qu'il est très désolant de voir que dans une situation aussi malheureuse, que des gens se permettent de faire de l'argent sur le dos de quelqu'un qui n'est plus. K'a fɔ an ɲɛna ka d'a kan ko Abdoulaye dɔnkilidala dɔrɔn tun tɛ. Abdoulaye tun ye mɔgɔ ye mun ambition tun b'a la, a miiri yɔrɔ tun ka jan, a tun bɛ mɔgɔ caman inspiré. A y'a to o de kɔnɔna na, a ye Zouland créé parce que ambition tun b'a la, a y'a ka marque créé. A y'a ka baara daminɛ, mais Ala y'a ka kalifa minɛ, a ma se k'a laban. Bi Zouland ye marque ye min protégelen don, min dɔrɔn bɛ saralen don. Bon, an y'a ye k'a fɔ ni maɲumantɔ saya in kɛra, o bɛɛ la dɔw kɛnɛla k'a fɔ k'u bɛ taa wari kɛ banbagatɔ kɔ kan. An y'o ye, an ko k'an tɛ jɛn n'a ye parce que Abdoulaye ko n'ale tɛ yen don min na, ale bɛ fɛ nin baara de ka continuer ale kɔfɛ. Donc an ka cɛsiri fanba bɛɛ ye fɛnɛ ka Abdoulaye ka baara in matarafa fo ka taa fɔ don min na ni anw yɛrɛ tɛ yen nɔ, mɔgɔ si kana se ka nɔgɔ don a ka baara la. K'a fɔ an ɲɛna ko Zouland protection anw t'a kɛ bilen. Donc mɔgɔ o mɔgɔ k'i b'a marque utiliser, i ye t-shirt de dilan n'a ye, i ye képi de dilan n'a ye, i ye bracelet de dilan n'a ye, i ye fɛn o fɛn dilan ni Zouland tɔgɔ ye, i ka da la k'a fɔ i ni fanga de bɛ ɲɔgɔn na, i ni anw tɛ, parce que an ka droit saralen don OAPI fan fɛ. Donc n'i ye problème sɔrɔ, i ni anw tɛ ɲɔgɔn na, i ni OAPI de bɛ ɲɔgɔn na, i ni fanga de bɛ ɲɔgɔn na. Je ne peux pas parler de Abdoulaye sans pourtant donner la parole à ses frères de cœur, sans pourtant les laisser parler de sa joie, de son rire, de sa bonne humeur et de la merveilleuse personne qu'il était. Sur ce, je passe la parole à Abdelkader, qui fut un frère de cœur, qui parlera pour tous ses frères de cœur. Les oubliés ne meurent jamais en silence. Fin de citation. Mesdames et messieurs, chères autorités, peuple du Mali, peuple du monde, aujourd'hui ce n'est pas seulement un jeune qu'on enterre, ce n'est pas seulement un artiste qu'on pleure, c'est une voix, une lumière, un cri. Abdoulaye Makalou, qu'on appelait Lord Makaveli, n'était pas une célébrité qui cherchait la gloire. Il n'était pas là pour plaire. Il était là pour parler à ceux qu'on n'écoute pas, pour porter la voix des oubliés, des ignorés, des invisibles. Et c'est peut-être ça qui a dérangé. Parce que dans ce monde, ceux qui disent la vérité, on les fait taire par les menaces, par la peur ou par les coups. Mais aujourd'hui, nous posons cette question. Qu'est-ce qui peut justifier de battre un homme à mort? Quelle cause, quelle peur, quelle autorité? Dans quel monde vivons-nous si la parole dérange plus que la violence elle-même? Un grand penseur a dit, ce que l'on fait à l'un d'entre nous, on le fait à nous tous. Alors aujourd'hui, ce n'est pas Lord Makaveli seul qu'on a touché, c'est la dignité humaine. C'est la mémoire des pauvres, des jeunes, des mères, des sans-voix, des oubliés, c'est nous tous. Ce n'est pas une bavure, ce n'est pas un incident. C'est une trahison de ce que nous sommes censés être, des êtres humains après tout. À vous, autorités, nous vous regardons, pas pour vous accuser, mais pour vous rappeler votre devoir, car le sang d'un innocent ne peut être séché dans l'indifférence. Nous ne voulons pas de vengeance, mais nous voulons savoir qui a fait ça, pourquoi, comment un être humain a-t-il pu être battu ainsi sans que personne n'intervienne? Et surtout, que fait-on maintenant? N'an kɔlɔsi ni duntulu banna gɛrɛbɛgɛ mun tulu la bi ye Ablaye ye sini ye jɔn ye? À la jeunesse malienne, Lord Makaveli n'était pas un super-héros, c'était un jeune, comme nous tous, un enfant du pays, un garçon du quartier, un frère de l'homme. Mais il a décidé de parler là où d'autres se taisent. Alors aujourd'hui, ne laissez pas sa chute être vaine. Ne répondez pas la haine par la haine. Répondez par l'unité, par la justice, par la force du cœur. À sa famille, nous ne pourrons jamais ressentir ce que vous ressentez. Mais aujourd'hui, toute une nation pleure avec vous. Des femmes, des enfants, des jeunes, des pères. Tous ceux qui l'ont vu, écouté, aimé. Tous ceux qui ne l'ont jamais rencontré, mais qui en lui se sont sentis enfin représentés. Et à toi, Lord Makaveli, The Voice. Tu n'étais pas un simple artiste, tu étais la voix de ceux qu'on n'entend pas. Tu étais la mémoire des sans-papiers, des sans-terre, des sans-micro, des sans-pouvoir. Tu es tombé, mais ton message, lui, s'est levé. Amen. Un penseur a dit, être libre, ce n'est pas seulement briser ses chaînes, c'est vivre d'une façon qui respecte et renforce la liberté des autres. Toi, tu nous as appris à vivre debout, à parler haut et à rêver grand. Alors aujourd'hui, nous te faisons une promesse. Nous ne laisserons pas ton nom être effacé. Nous ne laisserons pas ton combat être volé. Et nous ne laisserons jamais plus un frère tomber dans l'oubli, dans le silence, dans la honte. Justice pour Abdoulaye Makalou. Respect pour Lord Makaveli. Vérité pour les oubliés. Dignité pour tous les êtres humains. Et nous le disons ensemble d'une voix. Plus jamais ça. Plus jamais ça. Plus jamais ça. Merci. Merci à Abdelkader pour ce cri de cœur si touchant. Avant d'arriver à la fin, je veux parler d'une douleur silencieuse que vous ne voyez pas. Je veux parler de la diffamation, des rumeurs, des fausses versions. Je veux parler des gens qui disent « Il était comme ci, il a fait ça, moi j'étais là ». Je n'ai qu'une seule chose à vous dire, c'est non. Ce ne sont pas des versions officielles, ce ne sont pas des vérités, ce sont des blessures qu'on ravive. Ce sont des paroles qu'on balance, alors que la famille n'a même pas encore fini de pleurer. Vous n'avez pas idée de ce que ça coûte à une mère, à un père, à un frère, à une sœur de dire ça. Il est parti, mais laissez-le partir en paix. Ne soyez pas les bourreaux des réseaux sociaux. Ne soyez pas les juges de la rue. Respectez le deuil, respectez la justice et respectez la vérité. K'a fɔ ɲɛna an kumana mais kuma ma ban. A ka d'an ye bi ka kuma mɔgɔ kan ni ko kɛra minnu bɛ boli ka yɛlɛ réseau kan ka fɔbaliw fɔ. Minnu b'a fɔ ne b'a dɔn a tun bɛ tan de, walima a jogo tun bɛ tan de, walima a ye nin kɛ, walima ne tun bɛ yan. An m'aw jaabi ni mun ye dɔrɔn o ye ayi ye. Parce que aw ye minnu fɔ o y'aw ta de ye, o tɛ version officielle ye. Aw ye minnu fɔ o y'aw diyaɲɛ ta de ye, o tɛ tiɲɛ ye. Ni aw ma sɔn ɲani ma, aw kana sɔn tiɲɛni ma. Jeli min ma datugu fɔlɔ n'a y'o dayɛlɛ, o jeli bɔnni tɛ jɔ. N'i y'a dɔn i bɛna kumakan kolon fɔ, i b'i miiri n bɛna kuma fɔ mɔgɔ min ma, est ce que ni ne kun na a tun bɛ bɛn ne ma? N'i ye mɔgɔ sɔrɔ situation kɔnɔna na, bangebagaw de bɛ kɔfɛ, balimaw de bɛ kɔfɛ, teriw ni jɔɲɔgɔnw de bɛ kɔfɛ. I b'i miiri n'i ye nin fɔ, n bɛna dɔ de fara u ka dusukasi kan walima n bɛna dɔ de bɔ a la. Abdoulaye taara bi, an b'a deli aw bɛɛ fɛ, fɛn fɛn kumana ka tɛmɛ, fɛn fɛn bɛ fɛ ka kuma nin kɔfɛ, fɛn fɛn bɛna kuma, a ye Abdoulaye to yen, a bɛ yɔrɔ min na a k'a da. N'a bɛ se k'an dɛmɛ ni duwawu ye, o bɛ diya n ye. N'aw tɛ se k'an dɛmɛ ni duwawu ye fɛnɛ, a y'an dɛmɛ n'aw ka silence ye, o bɛɛ ye dɔ ye. A ye mɔgɔw ka dusukasi bonya, a ye justice bonya a ka baara la, parce que n'aw ye nin kɛ, an tɛ k'an dɔrɔn dɔgɔya, aw bɛ ka justice fɛnɛ dɔgɔya, aw bɛ ka yira fanga la k'u tɛ s'u ka baara la. Anw tɛ jɛn n'o ye bi, anw tɛ jɛn n'o ye sini, parce que fanga bɛ anw de ka baara la bi. A ye tiɲɛ bonya. Donc Abdoulaye est parti il y a bientôt 40 jours. Il a été enterré, mais il ne sera jamais oublié. Aujourd'hui, si je prends la parole, c'est aussi pour dire non à la justice populaire. On ne finira pas de le dire. La justice populaire, c'est quoi? C'est quand on décide soi-même de punir sans preuve, sans procès. Mais moi, je dis aujourd'hui que ce n'est pas de la justice, c'est de la violence. Et la violence n'appelle que la violence. Elle crée un climat de peur où n'importe qui peut devenir une cible. Avec la justice populaire, on peut tuer un innocent, comme fut le cas d'Abdoulaye. On détruit des familles, comme fut le cas de la famille d'Abdoulaye. On encourage les vengeances, ce que nous, on ne fera pas. Et surtout, on rend impossible le pardon. Parce que comme il y a miiri o miiri a ma, a yafa ka gɛlɛn. Ni an wulila n'an yɛrɛ ye k'a fɔ k'an bɛ kɛ juge ye n'an yɛrɛ ye, k'a fɔ k'an b'an ka kiiriw tigɛ kare kɔnɔ n'an yɛrɛ ye, n'an ye jelibɔn daminɛ, a jelibɔn tɛ dabila. Ni aw y'a kɛ dɔ la, n'o tigi ko k'a b'aw sara n'a ɲɔgɔnna ye, aw fɛnɛ b'a fɔ k'aw bɛ t'o sara n'a ɲɔgɔnna ye. O kɔrɔ, n'an bɔra an ka karew kɔnɔna na, an tɛ foyi ye siran ni jatigɛ kɔ. O kɔrɔ, i b'a bila i kunna, i b'i faso la, mais i bɛ danger la. Donc i bɔ o bɔ, i b'a bila i kunna, ni dɔ ma bɛn ko la, a tigi bɛ faga. An tɛ Mali dɔn ni nin yɛrɛ, an ma wolo ka nin sɔrɔ yen. Ni an jeunesse ma mun dilan Mali kɔnɔna na, an man k'o tiɲɛ. Bi nin y'an bɛɛ de ka ko ye, an bɛɛ de kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que ni a ɲɔgɔn wɛrɛ kana kɛ, an kana mɛn an tulo la, an kana ye an ɲɛ la. Nin ka k'a laban ye, nin ka kɛ ka diɲɛ ladi, nin ka kɛ fɛnɛ mɔgɔ minnu bɛ wuli ka kiiri tigɛ n'u yɛrɛ kari kɔnɔna na, k'olu ladi k'a yira u la n'u y'a kɛ. C'est pas parce que jama y'a kɛ ko ɲangata t'a la, ɲangata b'a la, ka yir'u la. Jama mana tiɲɛni kɛ cogo o cogo, justice dɔ bɛ yen nɔ mɔgɔw kama. Abdoulaye taara bi, an t'ale kumakan mɛn bilen. An jigi ye jɔn ye? An jigi ye Mali justice ye. Se t'anw ye, dabali t'anw ye, anw bɛ se ka kuma de, an tɛ se ka foyi kɛ. An b'an ɲɛsin justice de ma. Min m'an lafiya, o ye a ka fɔ an ɲɛna ko nin ko in banna, kiiri tigɛra, jo dira Abdoulaye ma, minnu y'a kɛ u ɲagatara u ɲagatacogo la. O tɛ Abdoulaye lasegin, mais o b'an ka dimi kunyɔrɔ di an bolo ma. Sinon an filɛ nin yɔrɔ min na, dab'an ɲɛ, sunɔgɔ t'an ɲɛ, an bɛ da ɲɛ tɛ tugun, an bɛ miiri, an bɛ kasi, parce que an filɛ nin yɔrɔ min na, an bɛ min nɔfɛ, an b'a sɔrɔ, an b'a bila an kunna. Abdoulaye fɛnɛ bɛ yɔrɔ min na, an bɛ min nɔfɛ, tant qu'an b'a sɔrɔ, a tɛ lafiya. Donc an bɛ segin, an b'an ɲɛsin Mali justice ma, k'a yir'u la k'a fɔ k'an ɲɛ b'u la. Se t'anw ye bi, se t'olu yɛrɛ, se bɛ Ala de ye. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka se d'u ma, u b'a nin ko in kɛ ka se fo a dan na. O y'an ka kuma ye k'a fɔ ɲɛna. Pour vous dire que ce qui est arrivé à Abdoulaye, en un mot, c'est arrivé à tout le monde. C'est arrivé à nous tous. C'est une peine partagée, c'est une peine mondiale. Mais nous, on ne répond pas de la même brutalité. Parce que ni en ok, nous on devient ce qu'on dénonce. On ne peut pas dénoncer la violence et être violent. C'est très incohérent. Nous on appelle au calme, on appelle à la dignité. Dimi mais on est pas bien. Mais on n'est pas fort bien. Mais sabali, an bɛ min nɔfɛ, o tɛ kɛlɛ, an bɛ min nɔfɛ, o ye tiɲɛ dɔrɔn. La vraie force, c'est de faire confiance à la justice. La vraie force, c'est de garder sa dignité, même quand le cœur est brisé. Pour Abdoulaye, pour demain, pour que plus jamais un autre ne parte comme nous. Disons non à la justice populaire. Disons oui à la justice vraie. Merci à tous. Justice pour Abdoulaye et justice pour nous tous. Ces mots marquent la fin de mon intervention. Je passerai la parole à notre artiste, notre frère Derkeb. Parce que lorsque les mots sont suffisants pour exprimer la douleur, seul l'art peut porter les voix qui sont les plus faibles. Il parlera de sa manière pour exprimer la douleur qu'on ressent tous et parlera au nom de tous les artistes. Merci. Maman Laurent, donc les Bella de l'info pour le déplacement. Enfin, fin mai, je suis là aujourd'hui en tant que grand frère du défunt, en tant que surtout fan, mais surtout en tant qu'artiste comme lui. Donc, comme elle l'a dit, Nebe Nikoina pour représenter les artistes. D'abord, remercier tous ceux qui nous ont soutenus jusque-là, tous ceux qui continuent de soutenir. Et moi, de ma part et consciencieusement, Nebe délégué problème ça. Donc, artiste ou il a donc, ni combat. S'il y a une personne pour en premier lieu, je pense que c'est un combat noble pour moi-même et pour ma conscience. Donc, je vais lancer un appel à tous les artistes. Soutenez ça. C'est un combat noble. C'est un combat pour nous tous. Ce qui est arrivé à Abdoulaye Makalou, a commencé à faire Neredu, a commencé à faire artiste. Et ce n'est pas une première fois que jama de wuli qui fara ɲɔgɔn kan k'i kɛ célébrité ou kan ko k'u bugɔ. Et ça, je ne cautionne pas dans mes principes. Je ne cautionne pas dans mes valeurs. Pas seulement pour les artistes, mais c'est une question de vie humaine. Donc, on rappelle tout le monde au calme. Nous faisons confiance à la justice. Bouga Barala. Donc, koro ye kuma caman fɔ yan nɔ. N bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo tuguni. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Chers artistes, joindre son image à ce combat, c'est un combat pour la vie humaine, un combat pour la dignité humaine. O de ye an sen kɛnɛ kan. Donc, n bɛ kuma dan k'aw bɛɛ lajɛlen fo. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Merci. Donc, kuma b'i bolo. Merci à tous. Merci à Kev pour ce message émouvant. Je pense que ni information est plus en boulot depuis Mourati k'a di aw ma ni an tun ma se ka kɛ parce que Ala ma latigɛ. Donc bi Ala y'a latigɛ mun bɛ an fɛ k'a fɔ aw ɲɛna k'a yira la k'a fɔ aw ɲɛna désormais ni information bɛ yen nɔ ni a ma bɔ an ka canal fɛ aw b'aw kɔlɔsi a la aw b'aw kɔlɔsi fausse information na. Aw bɛɛ ni ce aw yɛrɛ ye halisa aw bɛɛ ni ce aw ka duwawu la aw bɛɛ ni ce aw ka bilasirali la. Nin ko in nin ye bɛɛ de ta ye wa maliyɛnw y'a yira k'a fɔ ko nin ye bɛɛ ta ye bɛɛ y'i sen don a la an kɛrɛfɛ dugu bɛɛ y'i sen don a la an bɛ bɛɛ fo halisa kumakan laban an b'a ɲini Ala fɛ a ka tiɲɛ bange. Merci. Mon frère, faut reprendre. Je crois que vous devez baisser vos caméras.